Alhamdulillahi rabbil alamina. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Ambe ala fo ka barkada. Alam ye sanfara wolowla da ala ininche. Alam ye dugu fara wolowla da ala ininche. Alam ye sima fewda ka kila ka sin san fewda Jabbar Allah. Alamiye kira keme saba ani kira tan saba ayo da ala ka dugukolo kan ka Muhammadu ke fɔlɔ ye ka kila ka Muhammadu ke laban ye ala i ni ce. An bɛ soli ɲɛmaw ka ɲɛma kan Seydina Walina Abubakirina n'a jɛra maa min ye Muhammadu tɔgɔ i b'a mɛn, n'a ma diya maa min ye Muhammadu tɔgɔ i b'a mɛn. Seydil Basak Minata den ni Abdoulaye den kɔni bi jelige sigira sagadi babi dibi kuyate kukuba ni bantamanyani ani kambasiga kafo bafla be serkilla commune de Koundiang Bambugu jelige sigira tuguni ka cɛman baro cɛman minnu ba ma sɔn fu janfa ala ka dugukolo kan. Yaya Kulubali Sorongolo mode ni Nyangolo mode Yaya Kulubali Diko depuis à faux Paris. Kalifali Kulubali jelge nanene dala ki nene doni ni ka tibi ko mande koko ni ka timi ko mande sunsun. Yaya Kulubali mbe fɛ k'i bɔ miyanka denw na dɔɔni. Miyanka den minnu sɔnna sɔbɛ ma Yaya Kulubali mbe fɛ k'i fɔ dɔɔni. Miyanka denw ka dɔn k'i balolen don, Malien denw ka dɔn k'i balolen don Paris. Bali molontomba faden janfa e tiɲɛ ni den cɛman min contrôle bama ɲuman kɛ. Makɔrɔya to Ala ma, ka to kira ma, ka to furu ma, ko fo Ala bɛ sɔn k'a jaabi den cɛman na. Den cɛman min bɛ se ka cɛw ɲɛnabɔ. Makurude a ka n'i ɲɔgɔnna tɔɔrɔ dɛ, jɔn mana min ɲini i b'o de sɔrɔ, i ma min ɲini o tɛ d'i ma. Depuis a fɔ Paris Paris min ka kɛ kɔni baasi tɛ e la Paris kɔnɔ. Yaya Kulubali tuma dɔ sera Ala ye Dibi Kuyate da ka kɛ jeli de ye, nka ne tɛ fɛ ka cɛmani yɛrɛ de baro bilen. Jeli de ni ko i bɛ cɛmani baro dɔrɔn i b'i tɔɔrɔ. Yaya Kulubali depuis a fɔ Paris Yaya bɔra Segu ko Segu ye naani ye marakadugu kɔnɔntɔn, dɔ ye dugu 12 ye, fila dugu 5.
bɔ Segu ka don Bilan yɛrɛ woloden Yaya Kulubali i ni su depuis yan fo Paris. Ka bɔ Bilan an bɛ bɛn joona Yaya Kulubali miyankɛya tan tɛ kɔnɔntɔn tɛ miyankɛya ye 3 dɔrɔn de ye jogo ani kɛwale ani kɛbaara sirifudenw kanubaga Yaya Kulubali i ni su i ni ye Yaya Kulubali i dalen bɛ Paris i dalen to Paris ka n'i dɔnkili lamɛn dɔɔni ka n'i sumu lamɛn dɔɔni bari sabula Ala ye jelikɛ dɔ d'i ma Bamakɔ yan jelikɛ min b'a sɔn ka kɛ bɛɛ ta ye mais n'i y'a kɛ ɲɛ n b'a fɔ dɛ a barika malobɔrɔ caman na k'a di jelikɛ ma ko tɔgɔ sɔngɔ gitar fɔlɔ baba barika gitar la Nkima Yaya Kulubali ngodo ne bɛ jeli sɔn ka jigi ta jeli ye a man ca Yaya Kulubali ne bɛ fɛ ka jigi de ta jelikɛ ye Bamakɔ Sudanɲare a ka di ye ka bila jelikɛw fɛ Bamakɔ yan Mori Kuyate a barika guitar la juru wɔɔrɔ de don sɛgɛni babi a barika guitar la a bɛ k'a fɔ cɛ min ye n'o ye Yaya Kulubali ye min bɛ se k'a yɛrɛ bɔ ka maa wɛrɛ bɔ min sɔnna ka togoya minɛ ta ka balimaw ɲɛji cɛ ka sinjiw ɲɛji cɛ Yaya bɔra Bɛnjɔnna a taara dugu jumɛn na a ye cɛncɛn tigɛ cɛncɛn jugu muɲu k'a bɛ fɛ ka makɔnɔ ka sɛgɛn jaabi yira den cɛmanw na a ye cɛncɛn tigɛ a taara Marɔku a selen Marɔku a ye kɔgɔji tigɛ kɔgɔji jugu kɔni ko n'ale bɛ balo a bɛ balo n'ale bɛ sa ale bɛ fɛ ka taa makɔnɔ ka sɛgɛn yira den cɛmanw na jigi min ka kɛ i ni su i ni ɲɛ Saɲɔgɔn Kulubali balimakɛ ani Yaya Kulubali badenkɛ ani Bakari Kulubali badenkɛ ani Alasani Kulubali badenkɛ i ni su i ni ɲɛ Baburu Kulubali kɔrɔkɛ a ka n'i ɲɔgɔndan wɛrɛ tɔɔrɔ dɛ Aminata Kulubali cɛ Bali jelikɛw sigira Yaya Kulubali bɛ fɛ ka n jaabi Yaya Kulubali bɛ fɛ ka n jaabi ni jumɛn de ye Kulubali ka sɛgɛn n bɛ fɛ ka n jaabi o la Bamakɔ kan mɛn n bɛ fɛ miyankadenw kan mɛn n ba wolola ni n ba kɛla kelen tɛ
buare de bete kombi be amandi ye tuguni ka cemani baro o de mandi ne tuguni me fe ka den cemaw de baro munu ba sona sobema sorongolo nyangolo baramangolo kuyasa kuya mamuru tukoro mamudu ni jabanene bitoni tigita kulubal la foni mi sera bela ya kulubali na cema min ja togo ngini na madde man min ja togo ngini togo be sande togo ti karaba fanye ni mami yangi ni oba soro denga togo de soro mandi na soro ibama so ga sobeke ya ni togo ni ga soro ibama sobeke abe foki ba kumbe tande ko karsa ki dade be kuma suru ni ga togo e iga ka ala kama iga ka kira kama iga ke Sherif Usmani Madani Haidara kanu kama iga ke Sirfindenw kanu kama iga dibi kuyate so Mali ka mɛn jeli bɛ fɛn ɲini fɛntigi de fɛ jeli bɛ fɛn ɲini baarakɛla de fɛ jeli bɛ fɛn ɲini dɔkɛla de fɛ dɔkɛbali ni dɔkɛbali tɛ kelen ye dɔkɛla ini su ini ɲɛ ma be tubi ka bo kafira la nga ma te tubi ka bo dangadeya la barika de ini su ini ɲɛ mais ya kulubali barika be yɔrɔ saba dɔrɔn de nɔfɛ den cɛman nɔfɛ yɔrɔ saba ka bange k'a sɔrɔ i fa ye barika b'i ɲɛ n'o kɛra dɔrɔn i bɛ cɛw minɛ ka bange faso kɔnɔ k'a sɔrɔ i ba ye barika sigi ɲɛ Makɔnɔ Buare de a ye barika min d'i ma i bɛ k'o kɛ cɛw la pari barika sabanan ye jumɛn den cɛman yɛrɛ mana bange faso kɔnɔ i k'i fa dɔn k'i ba dɔn k'i kabila dɔn k'i sinji dɔn n'a barika saba dafara den cɛman min na ni cɛw ko k'a b'i kɛlɛ ala bɛ sɔn k'u kɛlɛ yaya jɔn bɛ e kɛlɛ ni kara t'o tigi la a to n ka to la ka jigiya barikada jigi ma man ca ya kulubali a to n ka famille Sirifula jigi barikada la famille Sirifula wasabu min ye groupe sigi ko ka badeya kala ka sinji kara ka ala dɔn ka kira dɔn ka Sirifudenw dɔn famille Sirifula tongu barikada maintenant ka Fuseni Ture barikada dalwa a ko jelikɛ n bɛ fɛn d'i ma i bɛ jeliya kɛ k'a ban n m'a fɔ maa t'a d'i ma nka a bɛ fɔ ne ta kɔ Fuseni Ture ka barika Dibi Kuyate ye kuranɛ na o ye ala ta de ye a ka barika ye vaccin complet 10 ko jelikɛ ko nin don i kan na maa b'i sɔn maa hakili tɛ jigin i la k'i sɔn kuranɛ na a barika kuranɛ na Fuseni Ture a dalen bɛ daluwa yiri kundo tigi dalen bɛ daluwa a bɛ se cɛw la daluwa Fuseni Ture ya kulubali a to n ka to i la ka bamananden dɔ tanu ka barikada
Amadou Jara Kone Jara Sangaranga jigi bamanange balolen men ye nin tamana ka doga bitigi kuna ko jerige ala inda kan ke bamananden de ngane ti tamate ne ni jelidenw be tama Amadou Jara barga jelige ka jigi da toy jigi horomuso ni sabati horomuso ni barga horomuso mama larabo kunate ale de ne jelige son nafolo chamana ka jelige so sutura fini chamana maninga muso bi men malo na be sambe konate ka bo simbo nanna mande kalu simbo kan nyogo simbo kabala simbo la wala simbo modi mama la rabo konate atongi bargada kunu manto mami ngono kana bikai metola ka timu mangile bargada siri momadi mangile ba tanu ka bargada adalen be gabon awo jerige me dalu dima aka barga dalu la jerige don kele akira domina jabira odo siri momadi magakile jogo sura ke dalembe Libreville abse chawla Libreville ya kulubali ne nanan nenda ila de kinene doni mefe ga penkenye mefe ga kuma ne kasati folode na jara wallahi be dafafla me mefe ga fara jeli den kan Bamako Sudan nyare kulubali diko abarika diko sabade kulubali diko Traoré diko Jawara diko tema jamuye wallahi abasoro ke walade no fe jigi mi anga ke abarika amanyoko mbolo ala kana foyi kila